Sirantolantan bunagun kan kana Coupe d'Afrique des Nations Kodon Onyina san bafle ngoni duru ta tirage au sort kene kan Maroc internet temene janvier kalon tlemon olumfla san bafle ngoni duru ina kuma munu fora aname kajida ado sanaka misalila Mali forbaton de Karamo koro Eric Sekouchel omi ye Nigeria forbaton de Karamo ye bibina ale aira ko ale katon no ye Nigeria Super Eagles ye ani ale yere olu tabena ke tajuru sara de ye Maroc kan kene kan aka gelense ka soro kan kene kan kada kan jamana mugoni nani équipe nyumo de be ani de Karamo nyumo fana nka obenata ne ka équipe ye tajuru sara équipe de ye ani ne yɛrɛ fana o la an bɛna ɲɛnajɛ kosɛbɛ a kɛnɛ kan o ye Eric Sekouchel ka kumakan ye a ye min fɔ tirage kɛnɛ kan Eric Sekouchel ka tajuru sara in bɛna kɛ cogo di Nigeria hakilina jiginna ale sen bɔra CAN finale jɔnjɔn na Côte d'Ivoire fɛ CAN tɛmɛnen na ni Côte d'Ivoire y'o jɔnjɔn ta ka bɔ Nigeria ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ fɛ yen ani fana san 2001 CAN 8e de finale la Nigeria sebora tlo na Tunisie fɛ ani o Tunisie ka fara Uganda kan ani Tanzanie olu de bɛ kulu kelen na Tanzanie fara Uganda kan olu de na fadenkɛnɛ ka te ka segin te k'a fɔ u ma ko yira Eric Sekouchel ka kumakanw b'a yira ko o si tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ na fo ka Nigeria tɔgɔkɔrɔ segin a ma siɲɛ 21 CAN phase finale kɛnɛ kan ka jɔnjɔn 3 ta CAN kɛnɛ kan Ballon d'Or 2 san 2 laban in na Victor Osimhen ani Ademola Lookman olu y'o jɔnjɔnbaw ta Nigeria bɛna ko kɛ ɲina CAN kɛnɛ kan Eric Sekouchel ka kumakanw b'o yira bakuruba la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don